أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambaden tebe shirfila lajabaw shi ala tay hina ala tay barka ala tay ala ko jidi an kelngele na bela jelen kan am yaw fo ka wali mando aka nyama dalla ni watina wala doniya ka fo an karamo sayyid sharif usman madan haidara février kalot le tan nani ay wili ka jom min ki kunda burkina faso kan kerengrene ala bobo julaso ambe yembi shuina kina tama in kono ay wajulu belebele ke bobo julaso kawye stade sangole la mizana la secteur 21 février kalot le tan shekin samba flantan wolon vlala kabi wuladatle nega kanyanta ani woro wati ka do adamaden wen nali dabo stade belebele in kono no ye bolon chikenenye muno mina sena mina bolma fena nangwa ma motase mobility guma daba mate adamaden miye nin kenen soro ado ma shite a hakedo tle bise kumana mina no ye nega kanyantan kono to wati e o ya soro ka do stade in kono na bela jele minena ka fa iba fodda kono nyi mana mina abade na nana kene insoro jama ni sojara jama farfun na sabla sigi kunye ale de o jula so ma baw almami baw olu nana korofo kun folo la se ni soja mi mula ni farfun munumbula angeje angolu shere ya nyogon fe amma nga belebele fo no Sheikh Usman Madan Haidara ya rabbi laban ko nyuma be ala de bolo ala ka no wana ya rabbi anna de me ala ko kishi ala ko tanga ya rabbi amba ni ala taala fe ya rabbi anana herala ala ka shoko herala kata sumo nyuma soro herala tige ala ko ke kibayra kan ko so sallallahu ala rasulih am ko kumana rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim wa iqtada asarahum ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambe Allah ta'ala tando. Kanema ni kisi ni kadian kutigi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Anan kutigi Muhammad kasumo anaka sahaba nyumau. Animu ya kasrata faqata sal kiyama duma. Ayo ambe jama bela jenifo. Ni bobo julaso communauté musulmane toye. Ani coordination mu association ye ñoo soro jekulu ba kelemina ame jama bela jenifo ka nga dunanche ba ka bere ka tare anga buwoj la so dugu kono ya ala krako sallallahu alaihi wasallam la yu'min ahadukum hatta yahtarimu dayfahu adama de limaniya allah taala ako aleba kanu nala idunan di mai kaduna imboye o ye fe mi kadi Allah taala masaba Allah taala yi dunan fana ka boye aywa aka nuso dia na kan naliye aka do ka awye otmana ni joron na ambe do ke an karamoye inshallah ka do nyina fe ka do ke jama bela jeniye o kan nali ala ka ke heji baraji amin o ka ko sigili ala ka ke umra baraji ambe jama bela jeni fu ambe haketu ni bela jeni fe assalamu alaikum wa rahmatullah soroma ninga kuma dam nan seti allah taala to barakamai je hine la bolen tigilo la ha ne ma kere tigilo ko fa amine man kisi chama ni ala fe ka jidi an kuntigi muhammad ka anaka so dungeo naka saba kono nangeo ani mo munu tubura ni sira salman ko ni nyumaye fa se alkiyama jodoma ko fa ama fo ni alislamaya foriye no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ola burkina muso betogora amido anga nyemo ka fori kan kono no les communautés musulmanes ani commission d'organisation nyamo kuma dan kurnya kelempele bi en fait ka fo anga seduye no le asay Sherif Usman Madan Haidara ala ka naw deme o da kurnya kele ni jume
an b'a fɔ karamɔgɔ i ni ce, i ni ce kunu, i ni ce bi, hali bi i ni ce sini. Fɛn min bɛɛ bɛ i ni ce nin kɔnɔ nin, Ala ka k'i ma si ye, Ala ka kɛ kɛnɛya ye, hali bi Ala ka kɛ kɔrɔta ye ka taa fɛ. Ala k'an lawan nin baara nin kɔnɔ. An bɛ kuma dan yan, a kɛtɔ bɛ nin kan, sɔli ala rasuli. Alhamdulillahi ta'ala bi jami'i mahamidihi. نعم ala ifdalihi wa ni'amihi. نعم واشكره شكرا جزيلا نعم على ما من به علينا نعم من رؤيات الشيخ القائد شريف مدان حيدر. الله أكبر التكبير. an b'a dɔn kuma man ca an bolo bi نعم waati degun kosɔn نعم n'o tɛ an tun bɛna dɔɔnin fɔ نعم an balimaw ye نعم joona joona نعم an b'an karamɔgɔw fo نعم an b'a fɔ kunu نعم k'a fɔ bi نعم hali sini an b'a fɔ نعم cɛba min Alahu Taala k'a kɛrɛkɛrɛ نعم ni kɛlɛkɛlɛ ko caman ye نعم anw ye kɔnkɔjulaw le an bɛ kɔnkɔjulakan le fɔ Naam. hakili la bɛɛ bɛna n'a faamu نعم Ala ta kɛrɛkɛrɛ de نعم farikolo bonya tɛ لا farikolo janya tɛ لا nɔrɔ dɔ lo Alahu Taala y'a nɔrɔ kalifa mɔgɔ ma mɔgɔ min ka di ale Alahu Taala ye نعم Alakira y'a yira an na صلى الله عليه وسلم تسليما. a ko inna Allaha نعم yab'asu نعم ala rasi نعم kulli miyati am نعم man yujaddid نعم lil umma نعم amra diniha. الله أكبر. ko san kɛmɛ kelen kelen biya kɔfɛ نعم Alahu Taala نعم a ye mɔgɔ le lɔ mɔgɔ min نعم bi lɔ ni silamɛ mandenw ye نعم ka diinɛ kurakurayaw ye Naam. i n'a fɔ Alakira tun y'a kurakura cogo min na صلى الله عليه وسلم تسليما. ne ka ni alifa Musa Jana ɲininka نعم n y'a fɔ ko Sharifu Madan Haidara a Naam. b'o jama dɔ ye anw fɛ yan الله أكبر التكبير. نعم a mɔgɔ fɔlɔ kɛra jɔn ye نعم alikarni fɔlɔ la نعم o ye Umar bin Abdulaziz ye نعم الله أكبر. silamɛw tun faran lo نعم silamɛw tun yɛlɛkɛlen lo نعم ale de kɛra sababu ye نعم ka silamɛya don da kelen Naam. k'a bɔ da kelen نعم Sharifu Madan Haidara ko نعم a ko an karamɔgɔw نعم aw ka kɛ kelen نعم bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ نعم silamɛya tɛ yen لا tiɲɛ lo kɛ نعم silamɛya نعم ko sɔnɲumanya نعم o sɔnɲuman sira min نعم n'a jijara ka lɔ n'a ye نعم depuis ni bi tɛ نعم alihamudulila an ye Ala tanu نعم n ko نعم jɛnɛyakɛla wɔna siyaman bɛ yen o ka jɛnɛya dɔbila k'a sababu kɛ Sharifu Madan Haidara ye الله أكبر التكبير. Jane. n ko نعم nabarabɔ caman tun bɛ yen نعم olu ka nabara dabila Naam. k'a sababu kɛ Sharifu Madan Haidara ye نعم a ma kɛ ni gɔnyɛ لا لا a لا ma kɛ ni لا kaso نعم o tuma an k'o cɛba in fo نعم ko wagatiw tɛ labɔli kɛ لا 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 o tɛ لا bi tun an kuma lale نعم والله أتذكر كم فنا hali bi an b'a dari Ala fɛ نعم Sharifu Madan Haidara نعم a ɲɔgɔnnaw Naam. Ala k'a bɔ solution la Amiin. jamana kelen kelen bɛɛ kan آمين an b'a fo نعم an bɛ dugawu k'a ye نعم an b'a fo Naam. an bɛ dugawu k'a ye Amiin. an bɛ dugawu ɲini a fɛ Naam. n bɛna kuma kun cɛ نعم ni kuma kelen ye نعم kuma kelen jumɛn no نعم Jane. o ye bɛn ta koma ye نعم o ye kanu ta koma ye نعم silamɛw نعم a to an ka bɛn kelen ma نعم diinɛ in نعم a sigi bɛ mun kan نعم ko agida نعم agida tɛ bɔ yen kɔ نعم ali ibada نعم o tɛ bɔ yen kɔ نعم ali muamalat نعم o tuma jogo ɲumanw bɛɛ jɛlen bɛ o le kɔnɔ na لا نعم a karamɔgɔcɛ ma fɛn wɛrɛ fɔ an ye لا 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 fo nin baara ɲuman k'o le yira an na نعم an fana b'o sira de kan an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ma si jɛya na Amiin. a n'a denbaya Ala m'o lataga na Amiin. k'an bɛɛ lataga ka fɔ aw ma Amiin. asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu. ورادو أين كلام وجهه نعم. كلام وجهه
e chomaka akufai Allahu Akbar. karamor ka magamuru ay ay la ka karamo chelong mo minlo ay ndugo le kai الذي جريت أربابا فسبقتهم سبق لجواد لمجود فسبقتهم سبق لجواد لمجود angara mo haydara ille ka dange jabal جريت ille ka dange أربابا karamo aydara ka dange أربابا karamo haydara ittara Seydi. awa kan ga so tigiri to فسبقتهم e ka dange ni ga so tigiri da سبق لجواد لمجود nyamina mobili tigita kan ga so tigiri to سبق لجواد لمجود manam na karamor na concurrence ke سبق لجواد لمجود karamo aydara e ka karamor da سبق لجواد لمجود nyamisima mobili tigi o itaka awa sena tigiri to سبق لجواد لمجود يا ريتا أربابا يا ريتا أربابا فسبقتهم سبق لجواد لمجود فسبقتهم سبق لجواد لمجود karamo aydara ka karamor da sabugali jawadi mujawidi nyamisima avion tigi o itaka mobili tigiri to سبق لجواد لمجود karamo aydara ka karamor da sabugali jawadi لمجود nyamisima president wa afisa gardiri سبق لجواد لمجود aina mulifo karamo aydara anya bo jazaka illa nas خير جزائهم karamo aydara jazaka illa nas khayra jazaihi wabuka kadara للأنام مغنما wabuka kadara للأنام مغنما wabuka kadara للأنام مغنما ya rabbi sarati Allah ya rabbi Allah ma sarakera خير جزائهم karamo aydara alami sarani sarani mamai wabuka karamo aydara ya rabbi Allah ma tokerele radara anyam awa sure zoin kono no للأنام dugu sulamaru ye muganima ni ye sulamanya bere bere fo ka yira sulamaru ra للأنام dugu sulamaru ye مغنما ni ye chorobaru ko fo ka yira sulamaru ra للأنام dugu sulamaru ye muganima Allah karamo aydara kwani للأنام dugu sulamaru ye مغنما karamo aydara alami si janyara للأنام dugu sulamaru ye مغنما silbe minawni للأنام dugu sulamaru ye مغنما Allah aydara kwani للأنام dugu sulamaru ye muganima karamo aydara ala eletwa nur ye للأنام dugu sulamaru ye مغنما ala mi si janyara للأنام dugu sulamaru ye مغنما ala kisi ka bo nyajugurima للأنام dugu sulamaru ye مغنما ala kisi ka bo njugurima للأنام dugu sulamaru ye مغنما ala aydara ala mi tagana للأنام dugu sulamaru ye مغنما ala ka nabi musa tanga bo faraw na toro ma للأنام ala mi ne tagana مغنما ala etwa nur ye للأنام dugu sulamaru ye مغنما sallallahu وآله وسلم Allahumma salli عليه وآله وسلم alaikum an bɛ kuma ta bobo maire bɛɛ tɔgɔra bobo gouvernement bɛɛ tɔgɔra sunna yan ka foli di an ka karamɔgɔba nin ma Sherif Madan Usman Aydara a nana cogo min na hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ to a fa a ye Ala ka segin fana hɛrɛ la ka taa ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ la ten
amu bɛɛ nana su na yan fana an bɛ foli d'a ma an natɔ fɛn min b'a sɔrɔ an sigitɔ o kana sɔrɔ hali bi ala ka silamɛya taa ɲɛfɛ ala k'an bɛɛ kun kɔrɔta ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma k'an ka jamanaw ɲɛsuma k'an ka sigiyɔrɔw ɲɛsuma salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An b'aw fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi ni ala ka nɛɛma ala k'o jidi an bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a Seyid Sherif Usman Madani Haidara. An b'a fo ka barika la ye ka yafa caman ɲini a fɛ nin taama nin kɔnɔna na Burkina bɛɛ tɔgɔ la. An b'an ka jamana masakɛ fo. An b'an ka jamana gouvernement bɛɛ fo. K'an ka jamana lɔnnikɛbagaw fo ka limamu fo minnu ye yan sɔrɔ ani minnu ma yan sɔrɔ. Ka jamanatigisolakaw bɛɛ lajɛlen fo. An nisɔn ka di kɛnɛ nin kan yan bi ni an karamɔgɔ ye ni an fɛ yan bi. An bɛ an ka foli segin an balakaw ma ka foli lase organisation ma jamakulu min jɛra ka nin baara nin labɛn. O jamakulu ni an b'an ka foli lase o ma jamakulu min nin baara nin labɛn a bɛ bɛn mɔgɔ 600 ani mɔgɔ 50 ɲɔgɔn ma olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin baara nin labɛn. An b'u fo ka barika la o ye. Ka segin k'an ka gouvernement fo u ka cɛsiri la. Kabini a fɔra ko karamɔgɔ bɛ na yan k'a kɔ lɔgɔkun 2 ɲɛ u ye faamaw bɔ k'u bila fan bɛɛ ka jateminɛw kɛ ka kɔlɔsiliw kɛ ka polisiw di ka kɔlɔsili kɛ ka gendarmew di faamaw y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ an b'u fo ka barika la o ye k'a ɲini u fɛ jamana ala ka kisi ala k'a latanga u ka baarada ala ka barika don a la. An bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ nin kan jamana 4 de y'an sɔrɔ kɛnɛ kan yan. Ghana bi yan bi Côte d'Ivoire bi yan Niger bi yan Mali bi yan ka fara Burkina kan. Donc an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko ninnu jamana ninnu nana ka na karamɔgɔ kunbɛn an fɛ yan ka ɲini ala fɛ o ɲuman nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman sigi hɛrɛ la. Karamɔgɔ nana yan karamɔgɔ nakun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana na yan a bɛɛ bɛ karamɔgɔ ka wagati degun kalama bi nka Burkina bɛ an kan bɔra karamɔgɔ ma ka fɔ a ka na yan ka na lɔ ka dugawu kɛ an ka jamana na ka dugawu kɛ an ka jamana faamaw ye ka dugawu kɛ jamana denw ye ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye cogo min na bɛn bɛ se ka don an ka jamana na lafiya bɛ se ka don an ka jamana na kelenya bɛ se ka don an ka jamana na ka garizigɛ foni don an na k'an bɛn kelen kan karamɔgɔ jɛnna n'a ye an bɛ karamɔgɔ fo an ka lɛtiri sera karamɔgɔ ma a ma kuma 2 don a la ko sɔnna ko ni Burkina lo ko n tatɔ lo donc o la an b'an karamɔgɔ fo bɛɛ k'a lɔn ko karamɔgɔ Burkina bɛɛ lo dɛ Maliyɛn tɛ Burkina bɛɛ lo a bɛɛ b'a ka so yɔrɔ lɔn Belleville la a bɛɛ bɛ karamɔgɔ ka so yɔrɔ lɔn Belleville la o kɔfɛ hectare 2 dira ma tugu Belleville la hectare 2 carré kuturu 2 hectare 1 dira ma Kolma so dira karamɔgɔ fa mɛ Burkina bi ni ala sɔnna karamɔgɔ a yɛlɛmatɔ lo yan ni ala ka jɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin badenw ninnu ka dantigɛli bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ ani nisɔndiya kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kuma seginna ka na di kumatigi ma ani jama yɛrɛ nakun Seyid Sherif Usman Madani Haidara a ye laseli minnu kɛ an ka jɛ an ka ɲɛmada fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدرى. أسلامه. Aniso kadi nisɔndiya dan ye an ta ye Bobo Dioulasso nin kɛnɛ in kan Burkina Faso an bɛ fɔlɔ ka ala de fo ala min ye an fara ɲɔgɔn kan Bobo Dioulasso balɔntanyɔrɔ la ya hɛrɛ la an bɛ o ala fo k'a ɲini o ala fɛ ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. N'an bɔra ye an bɛ sɔli an ka kiraba in kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a sodingo sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin Burkina bɛɛ ma dunan ni dugulen k'a daminɛ président de la république ka se a ka gouvernement ma ka se an ka alimamiw ma ka se an ka karamɔgɔbaw ma
Haydara. ka taa se Burkina den bɛɛ ma Naam. an ka foli bi bɛɛ ye. Allahu akbar. Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye. Amin. Jamana in Ala k'a suma. Amin. Tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'a kɔnɔ Ala k'a bɛɛ bɔ. Amin. Hɛrɛ min n'a b'o ŋaniya ya Rabbi Ala k'a tɛmɛ o kan. Amin. Haydara. Ni n bɔra yen n bɛ n ka foli kɛrɛnkɛrɛn Naam. Bobo Julaso karamɔgɔ bɛɛ ye. Naam. Limamu a mursidunaw a karamɔgɔw minnu bilalen bɛ diinɛ ko kunna Bobo yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye. Haydara. Lobala. U ye bonya min ta ka garibu sɛgɛrɛ u sara bɛ Ala bolo. Wallahi mawli. Mɔgɔ min ka bon o tɛ se ka mɔgɔ dɔgɔya. Ayi o tɛ kɛ. Nka maani fana tɛ se ka mɔgɔ bonya. Abada. Haydara. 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 O la Naam. n ka foli bɛ Bobo bɛɛ ye. Naam. Kabini an nana fo ka se nin waati ma Naam. bɛɛ wulilen bɛ ka jɔ cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba. Wallahi. Mais a bɛ ka kɛ Ala de kama. Yeah. Min bɛ kɛ Ala kama Ala de b'o sara. Wallahi. Kumana Ala k'aw sara hɛrɛ la. Amin. Su in na kɛnɛ kan yan a kɛra nisɔndiya ko dama ye. Naam. Hali n'an kun sira nin na nin ye wasa ye. Yeah. Parce que silamɛw ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan. Naam. Bɛɛ bɛ ka kuma ni nisɔndiya ni farifoni ye. Naam. Silamɛya ka ɲini ta ye nin de ye. Wallahi mawli. Haydara. Wajuli t'an bolo Ayi. ko an bɛna wajuli kɛ. Ayi o tɛ yen. An bɛ fɛ ka min fɔ an y'a bɛɛ fɔ. Yeah. Nka ni Ala y'an fara ɲɔgɔn kan yanni ɲɛw tununi cɛ an bɛ ɲɔgɔn yeli min kɛ ka foli kɛ ɲɔgɔn ye silamɛya yɛrɛ ja ye nin de ye yanni an ka se Ala ma. Haydara mawli. N'o tɛ an bɛ fɛ ka fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ fɔra. An karamɔgɔ fana nana mikoro la dakurunya surumani fitinin a ye silamɛya bɛɛ fɔ foyi ma to kɔ. A ko silamɛya fɔlɔ ye akida ye a filanan ye ibada ye sabanan k'o ye muamala ye. A y'a fɔ ten Haydara. Silamɛya banna foyi tɛ nin kɔfɛ. Wallahi. An karamɔgɔ y'a bɛɛ de fɔ dakurunya kelen dɔrɔn k'a ban pewu. O tuma na o kɔnɔna na ne tɛna wajuli wɛrɛ kɛ bilen ne b'an karamɔgɔ ka o dakurunya kelen in dama ta o bɛ wasa kɛ. Parce que fo an ka fɛn dɔ de faamu kosɛbɛ n'a fɔra ko silamɛ fo an k'a dɔn silamɛya yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye. Haydara. Wala. Silamɛya tɛ kanɲɛ ten min bɛ fɔ. Ayi o tɛ. Silamɛya kɔrɔ de ye arabuw ka kan na ko kisi ka kisi ka kisi. O de la i b'a ye silamɛw fɛ u ka foli ye ko assalamu alaikum. Mais assalamu alaikum an bɛɛ b'a di ɲɔgɔn ma ka tɛmɛ an mako t'a la yɛrɛ parce que an y'a kɛ folikan de ye. Wallahi. Mais ka sɔrɔ an karamɔgɔw b'a fɔ n'i ye salamu di mɔgɔ ma k'a fɔ assalamu alaikum i kan ka baraji hakɛ min sɔrɔ o da dɔnnen don kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam. N'a tigi y'i jaabi ni jaabi ko ɲuman ye o yɛrɛ kan ka hakɛ min sɔrɔ o da dɔnnen don. O tuma na baraji bi sɔrɔ fɛn o fɛn na o ye alabato ye. O tuma na fo i ka alabato ɲɛdɔn ka sɔrɔ k'a kɛ. Comme silamɛw ka hadisa yɛrɛ daminɛ ye innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ko bɛɛ ye ŋaniya de ye. Ni ŋaniya ti fɛn o fɛn na hali n'a bonyana baraji t'a la. Salamu alaikum arabuw ka foli tɛ. Anw minnu fana bi yan anw ka foli tɛ. Anw b'a fɔ yan de bamanankan na ani sɔgɔma ani wula. Mais peut-être kan wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ foli wɛrɛ kɛ mais a si tɛ salamu alaikum kɔni. Suraka yɛrɛw fɛ yen n'o ye arabuw ye olu b'a fɔ sabahul khair masaul khair o ye o belebeleba ye o tɔ foli caman wɛrɛ bɛ yen. Bon an bɛ fɛ k'a fɔ mun ye salamu ta k'a don an bɛɛ da.
ni a fisayara foli tɔ ye ko parce que danaya dili don i kuma ɲɔgɔn ma salamu alaikum de kɔrɔ ye alakira sɔlɔ salam kuma min n'a nana ni diinɛ ye binganiw de tun bɛ yen dɔw bɛ yen i n'u bɛ bɛn bɔlɔn kɔnɔ u bɛ fɛ k'i faga de i ni dɔw bɛ bɛn kungo kɔnɔ u bɛ fɛ k'i faga de o tuma na kira ko ni i silamɛɲɔgɔn bɛna bɛn a fɔ a ye ko salamu alaikum ko kisi b'i kan n tɛ s'i muso ma n tɛ s'i ka nafolo ma n tɛ s'i den ma n tɛ s'i yɛrɛ ma ni hɛrɛ tɛ garanti de don n'i y'a fɔ maa o maa ye i ka tɔɔrɔ seli o ma o haramuyara i kan mana n'i ye salamu di min ma o fana b'a fɔ i ma wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu ni e ka tɔɔrɔ tɛ se anw ma i yɛrɛ bisimila an yɛrɛ ka tɔɔrɔ tɛ se i ma n'i ye dunan ye i na to dun i na ji min i na siyɔrɔ sɔrɔ salamu alaikum de kɔrɔ ye nin mais a b'anw bolo dɔrɔn salamu alaikum i bɛ salamu di min yɛrɛ ma i bɛ tila k'a muso bɔsi a la ka taa n'a ye mais ka sɔrɔ i ko salamu alaikum k'a garanti fana n bɛ fɛ an ka min faamu silamɛya yɛrɛ de kɔrɔ ye ko kisi a ka tɔɔrɔ tɛ se maa ma mana ala sɔnna anw minnu ko an ye o silamɛw ye an karamɔgɔ ye fɔlɔ min fɔ o ye ala danaya de ye ka da ala la k'a dɔn nin ɲɛnamaya in kɔfɛ saya bɛ yen saya kɔfɛ baara minnu kɛra an fɛ an bɛ taa segin a kan ala ɲɛkɔrɔ segi kɛlen a kan min ka kan ni alijinɛ ye o bɛ taa o la ala k'an ɲɛ o la min ka kan ni jahanɛmɛ ye o bɛ taa o la ala k'an kisi o ma n'i dara nin bɛɛ la a bɛ fɔ nin de ma ko tawhid bɔrɔ jan t'a la dɛ n'u k'u bɛ tawhidu jate ye bi i kunkolo bɛ ɲaami ko tawhidu ka gɛlɛn dɛ ala kɛlɛbandenya ka ala dɔn n'o gɛlɛyara kiraw ci kun ye mun ye ayi a y'a tɔ t'u bolo tawhidu dakuruɲa kelen foyi tɛ foyi ye foyi ma foyi kɛ foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ ni ala tɛ ala tawhidu banna kana ci fɛ o tumana n'an dara o ala la ala danaya kɔrɔ ye di ala danaya de kɔrɔ ye n'i ye ala dɔn i bɛ siran ɲɛ sini n'a taara bobo sugu la waritigi dɔ b'a ka bitigi kɔnɔ fanga foyi t'a la min bɛ taa muso ka lɔgɔ ci o bɛ se ka waritigi in minɛ k'a siri ka taa n'a ye mais o bɛɛ kɔ o girimanba in bɛ ka waritigi muso ka lɔgɔ ci munna tɛna waritigi siri ka a ka wari ta parce que a fɔra ko faamaw bɛ yen polisiw bɛ yen gendarmew bɛ yen sɔrɔdasiw bɛ yen ko ka jamana sécuriser ka tiɲɛnikɛlaw minɛ ka bɔ mɔgɔw cɛ la mɔgɔw y'a dɔn faamaw bɛ yen min kɛ mɔgɔw siranna k'a to mɔgɔ jalaninw ka wari sɔrɔ k'a t'u bolo a ye kuma ninnu faamu kosɛbɛ o tuma na ni an siranna faamaw ɲɛ an k'an ka dan min sago k'o to yen parce que an ye faamaw dɔn i bɛna se sens interdit ma i yɛrɛ bɛ plaque ye i tɛ sɔn ka tɛmɛ mais mɔgɔ tɛ yen o mais i b'a dɔn i bɛ taa laban tuma min na dɔ bɛ sɔn k'i minɛ polisiw b'i minɛ kumana i siranna polisiw ɲɛ i ye sens interdit respecté parce que i ye polisi dɔn kumana a fɔra an ka ala yɛrɛ dɔn k'a ka fanga dɔn k'a ka se dɔn n'a ko an ka dan yɔrɔ min na an bɛ dan yen tawhidu ye nin de ye n'o tɛ ala dɔn wajibiya ko tɛ o n'ala bɛ fɛ an k'a dɔn seconde miniti 3 dɔrɔn n'a ye fiɲɛ tigɛ i la i b'a dɔn ko fiɲɛ tɛ marqué Japon ye i bɛ ala dɔn mais ala ma an jagoya o sira kan a ye kira bila ka na sira yira an na kumana o sira min ni ala sɔnna an y'a minɛ min tugulen b'o la sisan o ye ibada ye comme an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min ala batoli seli sun jaka hiji i b'o ɲɛɲini o kan ka kɛ kɛcogo min na sariya minnu kɔnɔ k'o fana ɲɛɲini
parce que ibada min n'an karamɔgɔ y'a fɔ n'o ye alabato ye o binnen don mɔgɔ caman bolo an na yan k'an to misiri kɔnɔ a ma fɔ i ti seli de i bi seli mais ka sɔrɔ tuma dɔ la selibali yɛrɛ ka kusi ye Seydina Ali ka kuma dɔ don izarama keidan lissolati muqimuha fatarikuha amdan ila Allahi aqrab ni mɔgɔ min ye seli kɛ janjuru ye k'a kɛ mɔgɔ trompela ye ka yɛlɛmɛ misiri kɔnɔ ko ye silamɛ ye seli waati mana se e bi mɔgɔw bɔ a kalama o k'i selitɔ ye pour que u ka da i la k'i ye silamɛ ye ka sɔrɔ i tɛ silamɛ ye i tɛ Ala fɛ Seydina Ali ko min ko n ti seli fiyewu k'o ka kusa i ye Ala yɔrɔ seli kun ye mun ye Ala ye min fɔ a la a ye seli inna salata tanha anil fahsha wal munkar seli bi seli labɔ walejugu de la k'a jogo de la mais dɔw bɛ misiri kɔnɔ a ti san 20 bɔ wa hali bi u musow b'u ka so u b'u musow to yen ka taa walita nɔfɛ hali bi san 20 seli o ma se ka foyi dilan jogo la o commerçant trompeur u bɛ yen u bɛ misiri yɛrɛ jɔ ka di mɔgɔw ma mais u bɛ ka balo sonyɛni ni namara de la mais dɔrɔn u bɛ misiri kɔnɔ ko silamɛw don mana fo ka tiɲɛ de fɔ Ala ka jɔn ye parce que karamɔgɔw lahara don karamɔgɔ kelen tɛ siratu tigɛ ni Ala m'i jɔ karamɔgɔw ta ka gɛlɛn lahara dɛ kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam el ulama'u umana'ullahi ala khalqihi wa hum bihim za'im kira ka fatuli surunyalen a sigilen a kasira Ala ko Jibrila ma taa kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko a bi kasi mun na a kan ka fatu bi de ka na ne Ala yɔrɔ o tuma na a siranna saya ɲɛ wa tara ti fɛ ka gɛrɛ ne Ala la de taa ɲininka Jibrila nana salamu di kira ma kisi nɛma b'a ma ka Ala ka kuma fɔ a ko Ala ko i siranna saya ɲɛ wa ou bien i ti fɛ ka gɛrɛ a la i bi dun bi kasi mun na kira ko Jibrila ma a fɔ Ala ye Ala min bɛ n dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan ko ma kasi fiyewu ko ne ɲɔgɔnna bɛ siran saya ɲɛ ne bɛ fɛ ka gɛrɛ a la de a ko mɛ n kasira ni silamɛw kamana gɔnna k'i ti ɲininkali de bɛ kɛ n na n'u ma min dɔn u bɛ na ne de ɲininka o tuma na ni ne taara sisan o bɛ kɛ de a ko n kasira o de la Ala ko cogo di innama anta munzirun wa likulli qaumin hadi Mamudu an y'i ci de i kana mɔgɔw kunnafoni ka mɔgɔw bagabaga ka bɔ walejugu la nka i bi yan i ti yan kɔfɛ jamakulu o jamakulu mana na ne Ala bɛ kandabaa dɔ d'u ma o ka tiɲɛ f'u ye o yɔrɔ la kira ko silamɛw ma a ko dɔnnibaw aw de kɛra Ala ka homme de confiance ye kunfin kan wa dɔnnibaw a k'a dɔn lahara don aw ti siratu tigɛ abada a tile ni kunfin minnu tile bɛnna fo Ala k'a jɔ ka o kunfinw jɔ ni min bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ e bi minɛ ka na e tile ni karisa tile bɛnna wa n y'a fɔ n m'a fɔ o fɔ gendarmerie de la mais Ala ɲɛkɔrɔ kɔni kitabuw tilalen don ne tile n'u tile bɛnna ani n bɛna taa kaso la mun na jahanɛmɛ kɔnɔ mun na nin bɛ taa jahanɛmɛ na parce que a denmusow kun suturalen tɛ u bilalen don cɛ min ka d'u ye u bɛ t'o nɔfɛ u bɛ tila ka n'u fa ka so mais cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ Ala bi a tile karamɔgɔ karamɔgɔ bɛɛ n'a tile ma o dugu in na ye karamɔgɔ bɛɛ bɛ wele ka na ayiwa nin minɛtɔ filɛ a denw kunna ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ aw kun bɛ min a ye mun fɔ a ye an karamɔgɔ n'a sɔrɔla kuma kɛra arakan 2 ani asafurulayi siɲɛ 100 i jurumu bɛɛ de bi ban hali ni kulu don tiɲɛ tɛ dɛ tiɲɛ tɛ ɲɛfɔcogo de b'a la n'o tɛ n'i y'a to Ala ta la hali ni ma asafurulayi fɔ Ala bɛ yafa i ma mais n'i y'a asafurulayi fɔ kalo kan o bɛ kɛ danga de ye Seydina Ali delila ka dɔ lamɛn silamɛ dɔ a ko asafurula Seydina Ali ko sakulatika ummuk i ba den dayana asafurulayi de ye dɔnkili ye ko a bɛ da da la e t'a dɔn asafurulayi ti fɔ ten dɔ
cɛ gɛrɛla la ko asafurulayi fɔ a ko yanni ka asafurulayi fɔ ka asafurulayi de kɔrɔ ala yafa ma i bi fɛn min yafa ɲin'a fɛ fo a ka sɔrɔ i yɛrɛ y'a dɔn ko koɲuman tɛ i nimisara a kɛli la ka layidu di ala ma ko wa n tɛ segin a kan bilen i ye min tiɲɛ k'o dilan ko o tuma de i bɛ sɔrɔ k'a fɔ asafurula walimuso b'e bolo hali sɔrɔ a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ fajiri na ye na b'i biri misiri kɔnɔ asafurula asafurula rendez-vous wɛrɛ dilen don o tuma na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ karamɔgɔw aw jɔyɔrɔ ka bon ala bolo kojugu a lajɛ silamɛw bɛɛ kɔ donna ɲɔgɔn ma mɛ a ka haramuya ala ko kelen t'a la a bɛɛ ye diɲɛ ko dama ye kɛlɛ tɛ ala ko la nin tɛ silamɛ ɲuman ye nin donna tan dala la i bɛ baara kɛ i ka dɔnni de la an y'o fɔ a ye o n y'a fɔ n ko i ka fatiya kalaba nin n'i ko alhamdulilahi i t'a fɔ arabil muslimina o a ti fɔ arabil muminina ko arabul alamina ala yɛrɛ de ko ten ko ne de ye dafɛn bɛɛ tigi ye a bɛɛ a m'a fɔ n ye silamɛw tigi ye a m'a fɔ n ye mumini ko ale ye dafɛn bɛɛ tigi ye n y'o de fɔ bi ni ala ko n ye dafɛn bɛɛ tigi ye an bɛ ɲininkali kɛ dugukolo fana bɛ dafɛnw na o fana tigi ye ala ye wa n'a sɔrɔla ala ta ye dugukolo ye e silamɛ ko e tɛ dɔ fɛ parce que o tɛ silamɛ ye e bɛ mɔgɔw faga f'u ka kɛ silamɛ ye an b'i ɲininka dugukolo in ye ala ta ye wa n'i ko ɔhɔ an b'a fɔ kerecɛn minnu b'a kan ala b'a kalama wa bolisɔnna minnu b'a kan ala b'a kalama wa silamɛ minnu b'a kan ala b'a kalama o tuma na ala sɔnna a yɛrɛ ɲuman na ko ala juguw don ala sɔnna k'a jugu to yɔrɔ min na a t'a to yen ou bien ala tɛ s'u la de mɛ n'ala bi s'u la n'e ko i ti far'u la o tuma na e yɛrɛ ye ala ka fanga dɔgɔya o ko ala tɛ se an b'a fɔ ka segin a kan nin dugukolo in ala y'a da de layik ko an bɛɛ ta don an fa adamadenw kafiri ta don silamɛ ta don kerecɛn ta don muzabuzabu ta don nafigiw ta don n'i ye si kelen tigɛ maa kelen na ninnu na i bɛ taa jahanama kɔnɔ ala tɛ yafa i ma fo n'a kɛra n'a hakɛ ye fo an ka nin de faamu ala mago b'a ka jɔn bɛɛ la kafiri o kerecɛn o silamɛ o n'importe qui hali bagan min bi mɛnɛmɛnɛ min bi taama a sen kan ala mago b'a bɛɛ la a bɛɛ kɔlɔsilen don ala y'an bila yan ko an ka balo hɛrɛ la nin ye kerecɛn ye ne tɛ kerecɛn ye mais n'i ye n balima kerecɛn ye an bɛɛ ye burukinabe de ye salamu aleykum i bɛ cogo di ça va a bɔra sugu la sugu jara bi mais silamɛya ka mun bɛ nin na nin ye mun tiɲɛ silamɛya la ni a banana ni se b'i ye k'a furakɛ est ce que sariya y'an bali o la o ye kafiriw de ko ye dɛ a yɛrɛ ko minnu tɛ silamɛ ye mais alakira sɔlɔlahu alaihi wa sallam an karamɔgɔw bi yan a ye silamɛya histoire lajɛ kira ye kerecɛnw bisimila ka madinɛ misiri kɔnɔ wahayu bɛ jigin yɔrɔ min na kuranɛ bɛ jigin yɔrɔ min na kira ye kerecɛnw bisimila o misiri kɔnɔ lazara seli bannen kerecɛn ninnu wulila k'u bɛ bɔ kira ko k'a kɛra di u ko an bɛ fɛ ka na seli kira ko a ye seli n ka misiri kɔnɔ an ka silamɛya kiiri tigɛ ka di dɛ a ye dɔnnibaaw ɲininka minnu b'u yɛrɛ kalama nizɛri ni kerecɛnw selila madinɛ misiri kɔnɔ wahayu bɛ jigin yɔrɔ min na misiri min seliko kelen ye valeur ye seliko ba kelen ye les chrétiens e bɛ se ka siran ala ɲɛ ka tɛmɛ ala kira kan e bɛ se ka silamɛya dɔn ka tɛmɛ kira kan o ye kerecɛnw bisimila misiri kɔnɔ o to yen kira ka hijira la ka bɔ maka a nalen madina a ka baara fɔlɔ an karamɔgɔw bi yan a ye jɛkulu dɔ de dilan tɔn ka kerecɛnw wele
ka kafiri bolisɔnnaw wele minnu tɛ diinɛ na fiyewu k'olu wele ka fara silamɛw kan ko an ka jɛ ka tɔn dɔ dilan kerecɛnw b'a la silamɛw b'a la bolibatola kafiriw b'a la an b'a tɔn tɔgɔ da ko madinɛ tanga tɔn tɔn min bɛ yen ka madinɛ kɔlɔsi an bɛɛ b'a la e b'i ka kerecɛnya kɛ ne b'i n ka silamɛya kɛ nin b'a ka boli bato dɔ ka tɔɔrɔ tɛ se dɔ ma mɛ ni jugu bɔra kɛnɛ ma ko a bɛna bɛn madinɛ kan n'a nakun ye kerecɛnw de ko ye silamɛw ni kafiriw bɛ fara kerecɛnw kan ka jugu kunbɛn n'a nana fɛn o fɛn kama an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jugu kunbɛn a y'an karamɔgɔw ɲininka nin na dɛ kafiriw b'a tɔn na kafiri finma boli batolaw kerecɛnw b'a la kira yɛrɛ ni sahabaw b'a la o silamɛya bɛ se ka yɛlɛmɛ tile gandere fɛ k'o kɛ dɔn b'a la fili ye joli bɔn mɔgɔ faga aw ka miiri k'a lajɛ o de la an bɛ nin wele da denmisɛnninw ye k'u kɔlɔsi maa o maa kɛra sababu ye k'i tugu ka ni kelen bɔ kuranɛ ko ala t'i yafa i ma fiyewu i sara cogo o cogo i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ o bɛ to ka denmisɛnw hakili suɲɛ ko jihadi jihadi kɔrɔ ye di jihadi kɔrɔ tɛ mɔgɔ faga ye jihadi kɔrɔ de ye ko cɛsiri i cɛsiri i k'i ka ala bato arabukan na jihadu de kɔrɔ ye k'i cɛsiri k'i jija a bɛ fɔ o de ma el jihad pour que ka denmisɛnw lafiya u b'olu de hakili suɲɛ n b'a f'u ye ko u ka yaala karamɔgɔ bɛɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ ka ala ka kumakan kelen dama ɲini kumakan kelen kuranɛ bɛɛ kɔnɔ ko ala ko an ka mɔgɔw fa diyagoya la f'u ka kɛ silamɛ ye a y'a ɲini n'a y'a sɔrɔ don min na a ka n'a di yan n kɛlen na o ala bonya na n bɛ bɔ silamɛya la billahi al-aliyyil azim a y'a ɲini ayo a y'a ɲini a ka n'a di yan ko ala ko an ka mɔgɔ faga ko a ka kɛ silamɛ ye n'o aya sɔrɔla dɔrɔn talahi ne tɛ si silamɛya la ala bato diinɛ dama tɛ silamɛya ye o ne bɛ bɔ silamɛya de la mɛ n bɛ ala bato sira wɛrɛ kan sira caman bɛ yen o parce que diinɛ o diinɛ bɛ mɔgɔ bila ko i k'i maɲɔ bɔnɛ a nin na mɔgɔ man ka don o diinɛ na bilahi o diinɛ tɛ tiɲɛ ye fiyewu o ye nkalon ye a y'a lajɛ a ye an ka kitabu sɛbɛnnen bɛɛ lajɛ dakhalat imra'atun fi nara fi hirra mumini muso dɔ muso fonisire dɔ a bɛ kira dɛmɛ a bɛ sahabaw dɛmɛ ala batola ba mɛ jakuma dama kama jakuma kama ala y'a bila janɛmɛ kɔnɔ jakuma munna parce que a ye jakuma siri juru la so kɔnɔ a ma ji d'a ma a ma dumuni d'a ma jakuma tora makari kora ten fo kɔngɔ ni minɔgɔ ye jakuma faga ala ko maa o maa tɛ hinɛ o tɛ ne ala ka mɔgɔ ye muri aw bila a kana dutigi fa ka bɔ a denninw kɔrɔ o diinɛ tɔgɔ la o diinɛ de b'aw yamaru a ka bɔmu don misiriw kɔnɔ ka innocents faga minnu t'a julaw tɛ foyi kalama denmisɛnw a y'a janto a yɛrɛ la a bɛ kɛ denmisɛnnin kunta de ye a y'a janto a yɛrɛ nkalon don e yɛrɛ k'i miiri bani n denkɛ e kɛtɔ ka taa dɔ fa faga silamɛya tɔgɔ la e yɛrɛ k'i miiri e taatɔ filɛ k'i fa to a ka so den tɔw kɔrɔ mɛ e bɛ taa dɔ fa faga ka bɔ a denw kɔrɔ e yɛrɛ k'o juge bani hali n'i ma kalan kelen filanan fana e yɛrɛ bɛ taa n'ala ma far'i kan i yɛrɛ bɛ taa i yɛrɛ faga de pour que ka mɔgɔw faga parce que a fɔr'i ye ko n'i ye mɔgɔ faga o de b'u ka kuma na ko n'i ye mɔgɔ kelen faga alijinɛso kelen n'i ye fila faga alijinɛso fila bon n den
e taatɔ mɔgɔ dɔ faga k'i yɛrɛ faga ko e bɛ taa alijinɛ na karamɔgɔkɛ min y'i su ka k'a kan i t'a yɛrɛ ɲininka ko an karamɔgɔ e tɛ alijinɛ fɛ wa parce que silamɛya ye nin de fɔ kuranɛ y'o de fɔ kɛbura maktani indallahi an taqulu ma la taf'alu ala sɛbɛkɔrɔ tigɛra aw la a da bi min fɔ mɔgɔw ye a yɛrɛ t'a kɛ o tuma na n den yan'u k'e bila e ka t'i yɛrɛ faa ka taa alijinɛ na a to karamɔgɔkɛ yɛrɛ ka taa ni tiɲɛ don a bɛ e kɔn ye a y'a miiri aw joli sara sisan a joli minɛna sisan ni karamɔgɔkɛ n'a muso dalen don yen olu ma sɔrɔ fɔlɔ e tuma na olu tɛ alijinɛ fɛ wa wa ma ala rasuli illa al-balagh foyi tɛ kira ka ci seli kɔ an bɛ se min na an y'a fɔ mɔgɔw de don minnu mago bɛ fɛn dɔ la a ti sɔrɔ ni silamɛya tɔgɔ ma don a la pour que ka denmisɛnninw hakili siɲɛ a y'a jan don a yɛrɛ la diinɛ in hinɛ diinɛ de don makari diinɛ de don ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ don hali kafiriw kira y'u bonya mais anw silamɛ dama de bannen filɛ ɲɔgɔn na mais k'a sɔrɔ maa o maa kalanna silamɛya la bɛɛ y'a dɔn silamɛya ye mazahabuw de ye ani turuku abu hanifata ka taasira bɛ yen imam maliki ka taasira bɛ yen ahmadu ibn hanbali ka taasira bɛ yen shafiyu ka taasira bɛ yen ahlu tashayyu'u ka taasira bɛ yen nin bɛɛ ye silamɛya sira ye n'i tugura nin fɛn o fɛn ko a tiɲɛ kan i bɛ kisi mais ni mɔgɔ ninnu caya imam maliki abu hanifa u kɛlɛla wa alimami maliki ye shafi'iyu kalan hadisa la ka tila k'a ka transport kɔnde k'a d'a ma k'a bila ka taa kalanyɔrɔ la shafi'iyu ko a ma a ko imam malik a ko ni ko n'a cogo tɛ ko i ye wari min di yan nin ye mun b'a kɛ ka muso furu imam maliki ko a ma ko la alik taa kalan dɔrɔn muso ko to ala bolo n'i nana o ka nɔgɔ mais shafi'iyu ye kalan kɛ alimami maliki ka taasira dɔw bɛ yen a ma sɔn o ma a ma kɛlɛ dɛ a ko ne m'a faamu tan ale yɛrɛ ye o taasira dɔ bɔ a yɛrɛ ye ko ne ma n karamɔgɔ ta faamu ne y'a faamu tan ne bɛ t'o fɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛ nin kalama masahibul erba aw k'a kɔnɔna lajɛ n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn kɛlɛ tɛ silamɛya la anw ta tɛ silamɛya kɛlɛ ye dɛ hasidiya diɲɛ ɲini n bɛ fɛ ka na ni dalilu de ye ahmadu bin hanbal ale fana ka taasira bɛ yen a denkɛ ka furusiri la a ye muso ɲini ka d'a den ma ko bɔn sini i ka furu bɛ siri a taara a y'a fɔ a muso ye ko i denkɛ ka furu bɛ siri sini k'a fɔ denkɛ yɛrɛ ye i ka furusiri bɛ kɛ sini ni ahmadu bin hanbal de ye denkɛ taara a ba fɛ yen a ko n ba ne ti fɛ n ka furu ka siri n fa ka sira ahmadu bin hanbali ka mazhabu ne ti fɛ muso furu ka siri o la a ko e bɛ fɛ a ka siri jumɛn na a ko ne bɛ fɛ a ka ne muso furu siri alimami maliki ka mazhabu la ni ahmadu bin hanbali den de man k'a ye i b'a faamuya olu ka silamɛya kun tɛ hasidiya ni ɲɔgɔn juguya ye ɲɔgɔn faga kun tɛ dugu jɛra amadu bin hanbali ko denkɛ ma ko b'o ka taa misiri la ko furu bɛ taa siri ba ko nɔ ko a k'i jɔ fɔlɔ ko den ka furu t'i siri e ka sira kan a ko a bɛ siri sira jumɛn kan a ko alimami maliki ka sira ko den ka furu bɛ siri o de kan amadu bin hanbali k'o kɛlɛ yɔrɔ bɛ min ko an ka taa furu ka siri alimami maliki ka sira kan a woloden a taara u taara misiri kɔnɔ u y'ale ka mazhabu bila ka alimami maliki ta k'a denkɛ in ka furu siri o kan sira jumɛn bɛ alimami maliki ni amadu bin hanbali cɛ furu siri la
Amadu bin Hanbali ka furu n'o bɛ siri muso de bɛ ɲininka i k'i ka condition fɔ ne ti don sokuru kelen kɔnɔ dɛ kabini kelen wa anw ka so yan anw bɛ sɛ de dun n ti taa jɛgɛ wusulen dun dɛ c'est-à-dire muso de b'a ka kumaw fɔ o de bɛ sɛbɛn o bɛ taa jira cɛlakaw la ni cɛlakaw tɛ se min na u bɛ muso deli fo ka taa bɛn n'u bɛnna papier bɛ dilan furu kɛra nin kan wa n ti voyage i fɛ dugu la ne kɔni bɛ to yan n'i ma ɲɛ burusi kɔnɔ taa kɔ i na taa ka na sɔrɔ yan o bɛɛ de bɛ sɛbɛn kumana sariya la sisan ni cɛ ko muso ma i labɛn an ka voyage muso b'a fɔ papier lajɛ ne de ti voyage ne bɛ to yan taa ka na o ye Ahmadu bin Hanbali ka sira ye mais Alimami Maliki ka sira la ko ɲɔna bɛ cogo min na a ka dugu muso mana furu a bɛ to tobi wa n'u ko ɔhɔ i yɛrɛ bɛ to tobi aw ka dugu musow bɛ cɛ ka fini ko wa u b'a ko Alimami Maliki ko i yɛrɛ b'a ko aw ka dugu musow bɛ si buguso kɔnɔ wa n'u ko ɔhɔ Alimami Maliki b'a fɔ muso ma i yɛrɛ bɛ si buguso kɔnɔ c'est-à-dire a ka yɔrɔ laada furu bɛ cogo min na ko i ti foyi fɔ cɛ ye a ka dugu bɛ cogo min na i bɛ taa ten o ka di cɛ la dɔɔni ka tɛmɛ Amadu bin Hanbali ta in kan Amadu bin Hanbali ta in ye musow de y'o kotigi ye muso de b'a fɔ tan ni a ma sɔn nin ma an b'a dabila Alimami Maliki ko non ni a ka dugu musow bɛ min kɛ i yɛrɛ b'o de kɛ kuma bɛɛ fɔ man di n'o tɛ sariya la muso ka cɛ ka fini ko barika ɲini de don sariya m'o wajibiya kan muso ka tobili kɛ ka di cɛ ma barika ɲini de don sariya b'o wajibiya kan non ni muso y'a kɛ bi cɛ yɛrɛ b'a kɛ sini ou bien a bɛɛ bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye wulibali ye dɛ nka an bɛɛ bɛ taa Alimami Maliki ka sira kan silamɛya ka di kojugu a ye nin lajɛ nin ye alimami baw ni ɲɔgɔn cɛ ye kɛlɛ tɛ yen anw minnu ta kɛra anw tɛ alimami ye dɛ anw tɛ ko an duguw bɛ dɔ nɔfɛ anw dama dɛsɛra ka bɛn alhamdulillah n badenw nin tun y'an ye Burkina Faso Bobo Julaso u ka balonci kɛnɛ belebeleba min n'a bɛ Bobo Julaso Lamizana Sherif Usman Madani Haidara a ka laseli la ka na mawuludu su ɲɛnamaya Jamiyatu Ansardin tɔnden minnu bɛ yan olu ka weleli kɔnɔna na an'u kanuɲɔgɔn an b'a deli Ala fɛ dakuruɲɛ fila min lasera Ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ jamana min yɛrɛ kɔnɔ bi n'o ye Burkina Faso ye Bobo Julaso kɔnɔ an b'a fɔ an b'aw bila nin yɔrɔ in na a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.